Bahawa de Talamani Wolo de Bakali Dine Kamali. Bahawa de Talamani Wolo de Bakali Dine Kamali. Bahawa de Talamani Wolo de Bakali Dine Kamali. Bahawa de Talamani Wolo de Bakali. أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ونالا صنع أسلامه أن يلد من داي أملو دفع أنغا مولودو أوكاشيتي تنكلنا نالا صنع قبل le 29 11e mois l'année 2018 أن يلد من داي نقول نالا صنع كرا بغني نراكما وغامنا فايدو دي أما أن سيكولا أما ونيانو kasoro amaduro manyina afa ngami dugo nyina afa asego dugo mi ago kanye amba ka ala kama amina ni faida nundi kono jele akama kira muhammad mustafa bangani era horama kama no mauludu e kira sama bangani ninkene ngami fuli an barkada an wali mando nyi shianga karamo bema kara ngay nyana sayyid sharif usman madani haidara amba fuka barkada ka wali mando ani mari karamo be ani je karamo be minimi mawulu ka amufu minu ta ka amufu anga nu amufu minu ma ne fara amufu beni ka baradu fayda yabna ka mo fa abal ma ke dana dinga na ka kala ne no ali sangare na ala sona na kulo garza karami ka bo fayda nu ko inshallah aminu mina dikra muhammadu nyada kama mawulu gonya kama ala kama sababu ala kan sigi herela ala kan wuli herela ni kira horomai sallallahu rasulullah Bahawa de Talamani Wolo de Bakali Dine Kamali. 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 alhamdulillah anya soranga faydo la ni mo be garsegala garsega kasanya sirika buila immo be minu na lu kasega sabati bulu garsega kula ani nu ku dabaledo garsega straka wala nu ku sirledo nu ko siribila kanata muru fe kanata domo fe koloshi tamina min fiye ka korobo abe siritige abe garsega foni nyini ven chama abo noya mo na garsega sirila ba foni wa sirijugo no bilani asabaka fo ala ka foni fayda jande ibi saliji ta ka yoro manga nyini mama ngandi toro yoro mina iba fo ya fataw ya razak ya fataw ya razak shenke mo wolovla bi wolovla ani wolovla ya fataw ya razak ke mo wolovla bi wolovla ani wolovla ode ye ya garsega masa ya funni masa ya e funni masa ya garsega masa ke mo wolovla bi wolovla ani wolovla ibi wolovla ke ka bi wolovla ke ka soroka ke mo wolovla sabaka mo ni ya korobo garsega kola olma sirtigala fuy kala sedaro kula ebe jamana ko fe barako gelabe asabaka ebe mari ko ya barako gela arabila asabaka iklala kala barako gelara hamin voila ikasabaka walma mo ko ida walle do ko la ko garsega siribila
asabaka iyere nyabale ka ko foi tiga se ka sera to sisan asabaka ni adama kira Muhammadu nyada kama Muhammadu rebunya kama ala ka beso abo bahawa de talamani wolo de bakani ne kamali bahawa de talamani wolo de bakani ne kamali bahawa de talamani wolo de bakani ne kamali bahawa de talamani wolo de o ko tumengo anya ye faydo la fana ka fo hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil abe ko cha mange anya jarabi shen chama ka laje aye hakikaw do wulbal do mo ni ya korobo inayi hasbunallahu wa ni'mal wakil en fayda nabi Ibrahim alayhi salam tumami ni namuruzu ya karu tasmo kono akale ka dina lasi meleka onana deme nyini deme do Ibrahim ma amisi na mininge Ibrahim ay meleka bejabi hasbunallah wa ni'mal wakil ne wakili semenga alala kanyi shinga alama ne njigi semenga alala kanyi gidanga alala aba jandol hasbunallahu wa ni'mal wakil shudu klama fe ndene ju ijaw juma shu ijaba ka shubba kani ngandene shu ni juma shu de fayda kabu no o wati do soro la dibila bi yele befa hame mini toro ko mini jorna ko mimila kana de nyini ala ka dafeve akorobo billahi ni yake nayi hame mimila fo ala ni ngoy me jorona ko mimbe fo alay mi nyaamine do afway min ferekele mi bolo fo alay ni klalo folla ibi astaghfirullah ke shengame ka soli ke ga kira ga shengame soli sugo kadi no bana iba fo hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil shenke me nani ani bidu shenke me nani ani bidu meniye ke me nani ani binani ani sheki ni seroma abinani kononona iba fa hasbunallah wa ni'mal wakil ni ofo binani sheki nala kononona iba fo wa ni'mal mawla abidur nasa iba fo wa ni'mal nasir hasbunallahu wa ni'mal wakil sheke me nani ani biduru ni o sabaka adafa yoro toy fly mami iba fo wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir no kara je hamiyo hamila fi kala sidaro ni anga fayda fulana e mawludu bunyakama anya dama kena nyada kama ala sabaso bahawa de talamani wolo de bakani ne kamali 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 o ko tumengo fana anya yi anga fayda wala ka fo ka jon surunya alalla ka jon gere Allah ta'ala la ka jon ka kunno ya ala bolo wallahi ka jon ke ala jombay jogunuma ko fe dami nyuma ko fe moyo ko fe sargati bo ko fe hino ko fe ire jogu glale ko islamia ko fe ngamo debo fuka bi ba jon gere alala jon surunya alala
jɔn yɔrɔ janya jugu la k'i dɛmɛ o la k'o sabati i bolo i yɛrɛ jogo ɲanen kɔ i dalen kɔ Ala la i sɔnnen kɔ Ala la dun n badenw o jumɛn ye de o de la ilaha illallah muhammadu rasulullah i b'i janto a la kalimatu shahada n'o ye tawhidi ye mɔgɔ o mɔgɔ jɛna n'i y'a wurudi ka to k'a wurudi hali n'a kɛra semaine o semaine siɲɛ kelen ye siɲɛ 317 ka kɔlɔsi ta k'i sigi sigiyɔrɔ ɲuman kelen na k'i ɲɛsin kɔrɔyan fan fɛ n'i y'o dɔn k'a fɔ Ala ye Ala mago bɛ ka gɛrɛ e la mago bɛ Ala ye ka gɛrɛ n na mago bɛ e Ala ka ne kanu Ala wa n b'i fɛ n'i ye nin fɔ Ala ye dɔrɔn a saba kan kɔlɔsi minɛ i k'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah siɲɛ 317 i bɛ 7 kɛ ka taa kɛ ka sɔrɔ ka 300 kɛ nka a laban sa n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah i b'a fɔ sallallahu ta'ala alaihi wasallam o kɔrɔ ye Ala ka nɛmɛ kisi jiri kira kan ka fɔ ma si tɛ fɔ a la o de ci de ye mɔgɔ si tɛ dumɛ nin kan f'i ka gɛrɛ Ala la i jogo ɲanen kɔfɛ n bɛ segin a kan i jogo ɲanen kɔ mɔgɔ si tɛ nin sababu kan i dalen kɔfɛ Ala la ni Ala danaya hakika ye ka gɛrɛ Ala la ɲini Ala fɛ fɔ Ala ka i sama ka gɛrɛ Ala a b'a janto a la n ye nin d'a ma mawuludu yɛrɛ bonya kama kira ɲɛna kama ni y'an ka fayida sabanan ye Ala sago a sago Bahawa de taramani wolo de bakari ebine kamali. Bahawa de taramani wolo de bakari ebine kamali. Bahawa de taramani wolo de bakari ebine kamali. Bahawa de taramani wolo de o kɔfɛ fana an ka fayida naani na an y'a jarabi siɲɛ caman k'a ye hakika dɔw siga t'a la jigi kana tiɲɛ bilen fiyewu ɲɛnamaya tɔ kɔnɔ i jigi kana tigɛ fiyewu i b'i janto a la mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a k'i sɛmɛ n'a ye mori tɛ se k'i jigi tigɛ dɔmɔ tɛ se k'i jigi tigɛ kɔrɔti bɔnna tɛ se k'i jigi tigɛ balima tɛ se k'i jigi tigɛ sigiɲɔgɔn tɛ se k'i jigi tigɛ wa baarakɛɲɔgɔn tɛ se k'i jigi tigɛ n b'a d'a ma n'i y'a kɔrɔbɔ bɛɛ i jigi tɛ tigɛ abada to k'a kɛ nka dumaya kan ni ko yɛrɛ bɛ yen n'i y'a ta o kɛlen kama kɛrɛnkɛrɛnnenya f'i ka Ala sen da o ko gɛlɛ la jigitugula don n ye nin fɔ a ye siɲɛ caman nka nin y'a nasira wɛrɛ de n'o de ye i b'i kɔlɔsi minɛ suratul Ikhlas i b'a saba kan bismillahi rahmani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad i b'i jɔ ko min b'i fɛ i b'o fɔ ko min ɲagaminen don sisan o fɔ Ala ye min ɲagaminen don sisan o fɔ Ala ye bon o tuma n'i y'o fɔ Ala ye o ye ko kelen ko ye mais ni ko ɲagaminen tɛ sisan e yɛrɛ bɛ fɛ k'a k'i taala yɛrɛ ye a fɔ Ala ye Ala an ne karisa i tɔgɔ fɔ i ka jɔni jasilen don Ala n'a bɛ sigi ka n kalifa i la de kana to n jigi ka tigɛ Ala don n jigi kɔrɔ Ala n jigi tugu n'i ye nin fɔ Ala y'a fɔ ya samadu ya samadu ya samadu ya samadu siɲɛ 1000 siɲɛ 1011 ya samadu siɲɛ 1011 i bi den kelen kɛ ka taa kɛ ka 100 kɛ ka 1000 kɛ o laban sa ni ko ya samadu i b'a fɔ lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad i bi sura tɔ kalan n'o kɛra i b'a mun ɲɛna wuli ka tɛmɛ ni sen 2 ye baarakɛyɔrɔ maa tɛ se k'i jigi tigɛ furukola maa tɛ se k'i jigi tigɛ denkola maa tɛ se k'i jigi tigɛ ayiwa tɔgɔ ye di foyi la jigitigɛ t'i sɔrɔ abada Ala yɛrɛ de b'i jɔ i jigi kɔ n ye nin d'a ma n tɛ foyi ɲin'a fɛ nka a ye dugawu kɛ ye
akrobo ha anya jarabi hakika wudu wallahi atse ka tige jigi be ala de bolo atise mashi tse ka tige aba jalla ibi koloshi tade ka kulu wala kala shengle meita bekala iba fo kul huwa allah ahad allah samad ibi yo ala mi fe ka donner ali sangare jigi koro kana jigi tige ika jon jashle ni ika joni la fule do na me nga kunyo dima kana jigi tige no bana asabaka ya somod ya ekwaseme masa ya jigi seme yoro masa no dafari fedun mbade wa kele ni kemen tan kele la kulu wala to sabaka ka mu nyena nga ka dugo do ni zama nyere ma ko ba ka dugo la ba hawa de dala mani wolo de bakani e ne kamali ba hawa de dala mani wolo de bakani e ne kamali ba hawa de dala mani wolo de bakani e ne kamali ba hawa de dala mani wolo de bakani e ne kamali o ko to belongo anya jarabi faydo la kaye kafo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ni belbele to tito amatu hunde la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin wayanga fayda durunay kira mawar musafa bangani hormaka ay kana siga fiyo akrobo ni ka maw ma kibaru tununa pew ko Allah hala tunu me pew do ko sara do ko sande do ko abi kasula atame tamayoro lawo atame dugwara lawo avantire do atura ko wajilawo mo to bani koloshita mina min fi ka krobo fi ka la hala do fenduni la hala billahi o tununi nasrai meni mo yere be dibila janfala ni ya sabaka be fola ko dibi faraye billahi ay krobo mina dama kira bagin de kam ni mani mor yere ngama di anzame de ko ala ko ni andi fo nyina faye do do ni zama ma na baake aya kludale ibi selita ka yoro manga nyini ma manga ndi tororo mina ara kan fula ke oye na yi jaay o te fenjala o te wajibi ala ngo kay no bana sa furla keme salatu keme no bana afa ala awnga kar sallah ala tunume awna ala abedibila abedibi mina ala de bado ala ye ikanda be ma boddi bi saba kono ala on de dorla di bin nglengo ala mbi fe ka di kene faranye nga nyedo neti foye ka joja shile ko no bana do asabaka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin chien wakli chien bakli 1000 fois chien bakli no bakli do fari fe isi yorani beshin itetu to afu Allahu akbar itetu le adaletu afu ala ne kasati foye ka joduru mutoniko ala na me ni ngwe ni nyafoye ya fanyuru mu makado la jede ni ngwe bangenye a che bangenye no fara ba fa Allah akbar isigle bi doni nge kana ta yakala ne iba fa assalamu alaikum ya rasulullah ibo kan nginife mo min tunne do na la halatu no mepe iba fa assalamu alaikum ya ibo tawfu e pme ba mo masalan abo arre tunne do ni wa assalamu alaikum ya rasulullah kinife
numa da b'a fɔ salamu alaikum ya Bukari o yɔrɔ bɛ wuli tile 3 y'a mɛnɛ i b'a lahala jɛlen dɔn n m'a fɔ n'a salen dɔ kana wuli dɛ nka i ko n'a lahala wulibali ye min ye i n'o dɔn e bɛna dɔn cogo min na sa Ala de b'o ɲɛdɔn a kɛra mɔgɔ bɛna a ɲɛ f'i ye o a kɛra Ala bɛna a lahala yɛrɛ jɛlen yirila yɛrɛ cogo wɛrɛ la o wallahu a'lam Ala de b'o dɔn a y'a kɔrɔbɔ mais jɔn k'a yɛrɛ dɔgɔya Ala wele la o de ye Ala wele yɛrɛ farida dɔ ye pour que Ala wele ka jaabi a b'a jɛ don a la la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin siyɛn 1000 mais ni y'a sɔrɔ ni mɔgɔ lahala tɛ fɔ e yɛrɛ de bɛ tɔɔrɔ dɔ kɔnɔ walima i ka mɔgɔ bɛ kaso la kaso i y'a dɔn cɛnikɛla tɛ fɔ dɔrɔn u bagar'a ma innocent don nka ni cɛnikɛla don n b'o fɔ a ye dɛ an b'a dɔn kama Ala y'a arrangé n y'a di de ɲani sira kan ni baga kɛra i ka mɔgɔ ma a bɛ kaso la ni n fɛ k'a labɔ ni m'a bɔ ni i sigi dɔrɔn k'a ɲɛfɔ Ala ye i k'a saba kan tile 3 n'u m'a bila faamaw b'u yɛrɛ ɲini siga foyi t'a la dɛ a y'a kɔrɔbɔ n y'a d'a ma kira Muhamadu bangeli kama sallallahu ta'ala wa sallam Bahawa de taramani wolo de bakani ne kamani Bahawa de taramani wolo de bakani ne kamani Bahawa de taramani wolo de bakani ne kamani Bahawa de taramani wolo de bakani o kɔtɔ minɛn ko an y'a jarabi fayidaw la k'a fɔ nin ye fɛnba ditɔ ye aw ma fɛn min ka bon ni fɛn caman ye nka foyi tɛ ninnu sɔrɔ an na ni Muhamadu Mustafa bangeni nisɔndiya hɔrɔma tɛ a tɛ sɔrɔ an bɛ se ka dɔw d'a ma nka an da bɛna se dɔw ma ni kira bangeni tɛ a sɔrɔ man di i na i si kɛ baara la mori dɔw bolo o tɛ se k'a d'i ma i na misi ni miliyo di mori dɔw ma o tɛ se k'a d'i ma i na sagajigu di mori dɔw ma o tɛ se k'a d'i ma n tɛ sagajigi ɲini fɛ n tɛ misi ɲini fɛ n'i y'a di yan n tɛ baara la dɛ nka n t'a ɲini n bɛ sɛmɛ n ka Ala la min mago ɲana f'i ye silamɛya yɛrɛ bonya kama sabu kira ci kun ye bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ye fayida ye Allahu akbar i b'i janto o la nin ye fayida ba ye ni mɔgɔ y'i wele téléphone na e ka faamu na walima ka mɔgɔ ci ma walima k'i wele ɲɛni ɲɛ yɛrɛ la ka fɛn dɔ fɔ masalan ni muso i y'a dɔn i ma tiɲɛni kɛ i ma dansago fo cɛ bagari ma cɛ y'i wele a ko sini n b'i furu sa Ala kɔrɔ bɛ baara kɛ de sini n b'i furu sa yanni sini jɛ sa n kɔnɔ cɛw e yɛrɛ ma dansago i ni Ala cɛ i muso ko sini k'a b'a furu sa ka bɔ i kun muso in ka di i ye Ala kɔrɔ jɔyɔrɔ n kɔnɔ polisiw nana convocation d'i ma ko sini an sɔrɔ polisi la Ala kɔrɔ jɔyɔrɔ tɛ nin ye n'i ma tiɲɛni kɛ dɛ n ka bɔ ma n'i ma tiɲɛni kɛ i tɛ tiɲɛnikɛla ye mais tiɲɛnikɛla min n'i y'a kɛ Ala y'a n'a seri a ma d'o kama dɛ a ma d'o kama walima dɔ ka wari b'i la juru bon tiɲɛ na i tɛ k'i dogo i bɛ kɛnɛjala k'a ka fɛn di kun i ni Ala cɛ a tɛ ko sini ko a bɛ n'i malo sini k'i bɛ so sini ye kun biya a ko mina yanni sini jɛ sa Ala kɔrɔ n kɔnɔ n bɛna ɲɛfɔ sabu ɲɛ b'a la ko ba o ko ba n'i y'o mɛn n'i bɛ fɛ ka bolo ye i tɛ fɛ fiyewu a ko a k'i sɔrɔ i tɛ fɛ o ko in ka ɲɛnabɔ o cogo la fiyewu a fɔra cogo min na i bɛ fɛ k'a bɔ ten bɛn kɛra kan cogo min na k'a bɔ ten sini jamana faamaw ko k'u b'i kanni kɛ sini yanni sini jɛ su in na Ala kɔrɔ n kɔnɔ i ye sogo dɔ kɛ sogo in juguw ko k'u b'i faa sini i girinna ka wuli su fɛ yanni sini jɛ a fɔra ko bandiw b'i faa sini yanni sini jɛ a fɔra ko kɔrɔtɛtigiw b'i faga kɔrɔtɛ la sini baara jugu yanni sini jɛ
ni ko nin gloya me kaba ngoro ibi selidita ka yoro manga nyimi ma manga ndi toro yoro mina ni anga fayda worona de ma ti de yoro mina na nga ti de yoro mi ni yo soro ne astaghfirullah ke keme iga soli ga kira ga shengeme soli min gadi halla kadi ya fala ga ne kira mo la abega ko no bana fo ala ni ngoy mede ala ni ngoy mede famo ku be mva shini kuma na fo sista yere ame ala muso ko ba fursa ga bon shini mafangala de na rabaya kama buka ta dunga diye de ala leche ko be nge shini kama na mbaya kama maje fo kala yere pone ala nere ko nwo ekabo o manye mani o ko ye ko ni ekabo na me ekabo yirila ala yiki ga bunya donye ni ngwenje ala yiki ga bunya donye ni ngwenje kana njuru mu lajede ala so no o bana bi dugo do ni sama nyere mo ko bi ka dugo ala ni saga ina balma bi koloshi mine wati min ngadi dura sabaka afo Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sheke mo woro bi woro adi woro ibi woro ke ka bi woro ke ka ke mo woro dafa no bana amunya ne ki tiga korte ga fo Allahu akbar ika munya billahi dugu ka je u ya fo chugo me atsaka kete nya dama ke Muhammad Mustafa nyina kama aya korbo ngami dugo nyina fa da wulman do wallahi ami min nama anti fo dama ma milaje bamano ngo shabati fengu yere kabla de ko ala ka be so baba sallallahu rasulullah bahawa de talamani ngoro de baraji ne kamani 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 awa anga fayda woloflana no de ye mawludu 2018 fayda we a woloflana sa o de ye ya kanu ba masa kanu gele masa ya wadudu muru ya shido wadudu muru ya shido wallahi gamina damal malma ke jando ala ere muri shini abta dudela moriala murnyuma ko do murnyuma ngamo dema malma ke wajuli kala abta dudela shini wajul abta la tafu malma ke warni nay abta dudela shini ta warni nay malma ke ere che nay abta dudela abta che indela malma ke musunin nay ta dudela ta musunin la isse mara do dugu kono ni duna klife ibi gele dugu kana jefi fi kake ni duna shufe igele o shube dugu kana jefi fi ka sabaka mina mi vi na mo ko flada yakla na sabara yakla na ma mo ado yakla ni kele no idiburi kake ibi yawa dudu wurudi shen wata shen bata yawa dudu na mo tado abebe wa klinglinge sigiro kili na bana ba munyo aba mu anyela ka alatan ka wuli wal ka da ka shi na ya ka bara na ya bulu do ka bara la be jamana kanu dugu na ka fe na ko mi dugu kono tiwli fiu wa tibo dugu la bulongolo fiu ni dama kira ma woro jina kama ma wulu era boya ko baje dama aya korobo ni faida wulu vlanay ala kame so abama kira rama kama aw yiro kama
sallallahu alaihi wasallam bahawa de taramani woro de bakani ne kamali bahawa de taramani woro de bakani ne kamali bahawa de taramani woro de bakani ne kamali bahawa de taramani woro de kotu menengo anye faida papier laje anya ye ka fo suratul ikhlas kul huwa allah abe ko chamange hamula ni gamula toro ko la ni jorno ko la be fenjamange lawti ko ni mami kulo la wurdi shenwa kale sigaro kale na ni je ko fi kala sedaro ka kul wala wurdi shenwa kale ni je ko fi kala sedaro la mais tibi bismillahir rahmanir rahim bla bagnaf okore bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad shem bakli ni o ke je ko kula fi kala sedaro la ani ndama mawlu bu yakama aya korbo nyanga faida shekina bahawa de taramani woro de bakani ne kamali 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 kotu menengo anga faida konondona anya ye faida kitabula ani sabeni konnana ka fo ka wasa soro chogo bela ijugu sanfe ni fembe ka bunya soro ijugu sanfe ni fembe ka karama soro ijugu sanfe ni fembe ka se soro ijugu kala hala bela mino dama kira muhammad mustafa nyada kama odi allahumma akfinihim bima shita allahumma akfinihim bima shita mogo jena ni toraka wurudi dogo kun shenkeme ka nyini ala fe ala ka wasa ni sedi ma jugu safe fo ala ka oke wolu ke do tamando de toraka nin kala ako niye kulu de woro ka bo ale nyistrala atamando anana se kulu mamunge aya buru shiala ko allahumma akfinihim bima shita ko ala wasani fanyin jugu ka mimana e alaja ko robbe ala yakulu wolo ka bo ale yatamana oye ajarabi anyara ajarabi shenchama toro mona buyaga tugo juguyan jamfa asabaka fo ala ka bola dima jugu ko ye mi yere mana alaja sabu ko blale sa ko masaka ka shoke madola ala ka shoer kan ni dave be ka shoy ma bere la o ma anga to ala ka shoke o de daga di ala ka jona allahumma akfinihim bima shita allahumma akfinihim bima shita ko ala ka wasani fanyin jugu ka miman ala reja ambani dala fa ya rabbi ala ka wasani fanyin jugu ka miman ala ja ala ka jugu desana kirana zuro kama sallallahu alaihi wasallam bahawa de taramani woro de bakani ne kamali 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 o koffe dum anya jarabi anga faydawla ka foni mogo banana bana sugo yi ka mogo mene ni barmatore be sika akake
ni mɔgɔ bɛ sɔrɔ k'a kɛ ka d'a ma a kɛra i ye dugawu in kala tulu la k'a mu a fari la walima a kɛra i y'a kala ji la k'a min walima a kɛra i tora k'i sigilen to a kɛrɛfɛ k'a kala a ye a bɛɛ ka kan ayi ala t'i fa fiyewu f'a ka lafiya d'i ma dɔɔnin ka bana na fura tɛ saya la nka ni tɔɲɔni ni tɔɔrɔli fura bɛ o la nka ni ka saya dalilu to yen min bɛ se k'o bali i b'a fɔ allahumma as'aluka al-azima rabbal arshi al-azim an yashfiyaka siɲɛ 7 tulu la walima ji la walima ka to k'a kala i sigilen i da jukɔrɔ a bɛɛ ka kan allahumma as'aluka al-azima rabbal arshi al-azimi an yashfiyaka mɔgɔ o mɔgɔ jɛna ni tora ka nin kala farigan mana juguya cogo o cogo fo ala ka lafiya d'a tigi ma ni dabali jugu yɛrɛ don o yɔrɔ bɛɛ a dabali bɛɛ bɛ cɛn pewu a b'a janto a la ya rabbi ala ka n'u kɛnɛya ala k'an sago k'an ɲɛ ala k'an jɛnya ala ka jamana basigi kira hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam ni y'an ka fayida ta n'a ye inshallah bahawa de taramani wolo de bakali dinne kamali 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 abo cogo la an ka fayida tani kelen na mawludu yɛrɛ kira sanuma sallallahu alaihi wasallam a bangeni yɛrɛ hɔrɔma kama o ye an y'a jarabi ya sabur ya sabur ya sabur siyɛn 111 siyɛn 111 siyɛn 111 mɔgɔ o mɔgɔ jɛna n'i ye kalo 11 kɛ nin kan kalo 11 ya sabur ya sabur i b'a 111 kalan kalo o kalo siyɛn 1 ni sabali ɲinini mɔgɔ min sabalilen tɛ a mago bɛ sabali la mɔgɔ min muɲunen tɛ a mago bɛ muɲu na mɔgɔ min dusu ka bon a mago bɛ ala k'a dɛmɛ k'a dusu fa ya sabur i b'a sɛbɛ k'a nasi bɔ 111 i bɛ mɔgɔ bila n'i tɛ se k'a sɛbɛ o b'a sɛbɛ k'a nasi bɔ ka d'i ma siyɛn 111 n'o kɛra i yɛrɛ bɛ kɔlɔsi ta kalo o kalo i bɛ don dɔ lajɛ i yɛrɛ fɛ don min mana nɔgɔya i ma i b'i sigi k'i ɲɛsin kɔrɔ fɛ n'i y'o dɔn i bɛ nasi sigi i kɛrɛfɛ i b'a fɔ ala ne karisa i b'i tɔgɔ fɔ ne dusu ka bon walima ne jamanen don i bɛ n yɛrɛ dɔn a man i yɛrɛ ye fiyewu n ka kɛ tan ala n'a m'i wele k'an dɛmɛ i ka sabali ba man dusukun na n'i y'o fɔ ala ye i bɛ wurudi in saba kan ya sabur ya sabur ya sabur siyɛn 111 n'o dafara nasiji min b'i bolo i b'a nasiji cɛya dɔɔnin ka jiba k'a la k'a cɛya hali ni nasi fitinin de don hali n'a bɛ kɔrɔmugu la n'i y'a bila fiɲɛnaji la o y'o falen ye o bɛɛ ye nasi in san i bɛ verre wuti walima verre dɔ i bɛ ji nasiji in dɔɔnin kɛ verre dɔ kɔnɔ wurudi mana ban i bɛ nasiji in min i bɛ wuli ka tɛmɛ kalo o kalo siyɛn 1 kalo 11 kalo o kalo siyɛn 1 kalo 11 kalo 12 bɛ jɔ don min i ka ye la walima a dugusajɛ tile 3 en tout cas kalo tile 3 kɔnɔna na i bɛ na ka n'i sonsori yɔrɔ dɔ la walima ka n'i sigi yɔrɔ dɔ la k'a fɔ ala ne ye kalo 11 kɛ k'i wele sabali la ala nin ye san dafalen ye kalo 12 la n'a mɛ nama kasi hali bi n mago bɛ sabali in na koyi i ka ɲama ka i ka sabali bolo ba man dusukun na i b'i te turu i b'i sanga jaga i tɛ foyi fɔ i b'i te wuli
ibi tahiyakala comme seli iba fa assalamu alaikum ngini fe assalamu alaikum numa fe ibi wuli bitame na ala sona fola ki deme ki so saballa inshallah aba jando ala on yore na maji na mala muso fe ukake abi ambala muso deme ko sebe de nyuma soro la parce que faut ite anga muso ka ko gele alai faut dusubuya ambala muso chama de dusuka bo o de tala sike gele o bulu o de marka masura gele ya o de oni chauka be gele aba jando la dusubuya ti funye fe nga far fe be o tasmoy akofala jme buriye ni fe wala bita ala ka so saballa bo ala ko fana mo shit do arjana na fika saballa inna allaha ma sabirun ala ka boyani karamati fuy ka fo sabali jo aba jalo saballa aba jalo ala ya rabbi ala ka dina o so saballa nikra na zuro horomay sol ala rasulullah bahawa de talamani wolo de bakani edine kamali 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 okot menongo anya ye faydo la ka fo nu ya nga fayda tan flana ya comme de la ko dama chendo la jine kolono e biruza dalami anye aminke wadule keno ka agilla ojo fendo la nyeni fayda ndama ambalma chama ya jarabi kan wele ka jabi di ko hakika dul baldo fayda ndo de ko fayda revey kununa kana telefon blala ni mo be wuli la so ka wuli eren ngadi yere ni mo bola kana mo bla ka ke kunu kana telefon bla revey la mina min di man ya korbo har ni sare do billah aha fayda jay ni bili da glace ro le ko iba ko bismillah ala nabi nanda kasnogo arahman alayka kunu arahim alayka kunu kabani ni wati ibi wati min fe choy bismillah ala nabi nanda kasnogo arahman alayka kunu arahim ala yekale kunu kabeni ni sagayi wati min gadi yafu ala yekale kunu kabeni shu 2 heures ay ala tifa fi gawli fo basmala do ñu fi am fanjamange ngari yore na nyemi ndi mawde ni no tabi fanjamange bismillahir rahmanir rahim ay ko tamange da kira ko te ko abina domi sallallahu alaihi wasallam ko ala yale Muhammadu garandi ni ko nye bele ba sabay ko way dugu ta che jitara ni dugu be tasmay dugu be jini ko ba na pro no fayda mo ba fayda chama mbal musuka dimo gele abini mbeke nganga me yoro ma woni e kununi tay mo lu be kama nya dawo ala kame so bahawa de talamani wolo de bakani edine kamali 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 anya ye fayda la ka fo no ya ga fayda tan sabana ya kefi aba ko chamange aba jando ala ya kefi ko chamange
meni ya kefi fodronga muruti do do Allah dabal jugo walma muntakimu ko la ya kefi bi febeke here la ani toro nyonina ngangame stram maya o jugo pmelaye jumashu ngoro ngaramo seida mba ngoro muso ndo muso ndi muso jumashu e ka ni sigi selji tale ko fede e ka ya ke fi urdi shengame kana mu yala da anyina la fala ka dugu malu iki bolo flachi dugu mo o mana ga fo fe fi kala se daro ko fo jugu ka dese la matu ku nyona doni tabu wati manjable anga fayda tananna o de ka sesgara noya kanyana ma noya bulo ka sesgara noya isato kalmatu shahada no tauhidwe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ko blay ne ka sabno kara jomi nga kuma labaye isogo ka haram ya alaka jahannama kono ibi do aljanono mina min di masa yo de bahawa de taramani ngoro de barani ebine kamani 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 ambi chemi mangani kenaka no sayyidul qawnaini muhammadu aba jalo salatullah allahumma salli suku kadiye salli ka kiraba mo kabara salatu kali shenkeme dungudu alati fa fi fa ki fa limanaka abi fa limanaka wa isato bi sharafo amabane sayas kana bin no aba jalo salatu fo fengadi ay Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim ay Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi lillahi salatan daimatan bidawam mulkillahi ay Allahumma salli ala Muhammad wa sallim abekaka salatu min ngadi wa samaka aya korbo abi jon noro ki dew noro ka jenno ga yobulu ka sayasira no ba aba jannullah bahawa de taramani ngoro de barani ebine kamani bahawa de taramani ngoro de barani ebine kamani bahawa de taramani ngoro de barani ebine kamani bahawa de taramani ngoro de wanya yanga faida papiola ka fo faida tani duruna ode yi alhamdulillah rabbil alamin anya bala ta ko chamange nasraw bala murubo lu ke menganoma ni o ke moriala fokati sa baluti bayga jigina kono menganoma foki sa ko ngoti menganoma ngambe bima hero hereni yaso i pasra defula bagla BTN BTD atoyede iye here do soro yimu soro yide soro atoyede yi che soro bana mila o kenara fe betu muri betu suma betu na serjita ikana do bo kono ikadatu ni sibi ibafo ala ede ni here ngenye na mifu ki barkada na mi foki wala yimano nzigo honta foyo alhamdulillah shen ke mesaba ke o yorola ika munyana itibo efio ka klefla ke ka sabadafa figa kiboro wora me ko minga de korole aba janula mo ala barkada ala ba che hayran
mais ala barka da baliya keme kam mugu sadi wali mondo baliya ala kana nga fitri wali bahawa de taramani woro de bakari edine kamali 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 anya ye anga fayda la ka fo anga fayda atoyedi anga fayda tan worona o de lakad jakumu abi jontaga halni nana yorola ni israelen do niya kala kida fucila ni bisugo ngirgaro ke niya kala kida fucila ni nana se yorola yoro min chaka niya kala ka munyana abi jontaga lakad jakum abi ko chamange nganga me yoro min tagana ngamodim no ala sharia min jo kira kola ka fo mogodo ka fo kirado ka fo nanama ka fo ka gele kira yoro toro ka ngoro ka fo kira ko silba yanga ka fo kira hine bani magharba ye mumnu ye ka fo nambara kira la ko kira ka fo ka jigida me ala ka mawarati fo ala mi lawr sibati ala ba laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minun raufun rahimun fa in tawallaw فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ني لقد جاكم بالي مغام وجرني يا كربو فلا كيتنا ابا جندوال ngabtu ka do do zama ka garbu kani mali sagare moludu fayda wudu ni atana woro nae bahawa de taramani woro de bakari edine kamali bahawa de taramani woro de bakari edine kamali bahawa de taramani woro de bakari edine kamali okotu benengo anga fayda tanulo flana ode ye ayatul kursiyu ayatul kursiyu obe fencha mange jon tagani jon lakanani jugu desali jon garsagali abe fencha mange ngamina dima yoro minan yoro ina ode ye halni ibe kuno kono de ni israelen do binas nogo ibini da ibi terelo ci ka fogo do kore ka ayatul kursiyu kala akono ki bolo do fogo kono ka dongida foi ti soro toro ti soro hali sugu ngir karatike bo abo togola fana ga joere la kana shiglanka ayatul kursiyu bak abo togola fana mogo dondo e ka so to ayatul kursiyu kala ka do ka so abi fane gelen genga bo mogo ka sori balobe ani nyangata ni nyani sibo abi fewro chamange nyanga fayda tani wolofla nae kira muhammadu mustafa bagani kamo mba kala ka asmaya amba de mun ka sabe wasaka famu sura ka inshallah ayatul kursiyu allah la ilaha illa huwa الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات
وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه هو السماوات والأرض ولا يهده حفظهما وهو العلي العظيم. ni ayata kurshi ubale ala kamu goya bahawa de salamani ngoro de bakali dine kamali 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 enyo fie mbisaka kaye anga fayda tan shegina kira muhammad mustafa bagani horma kama ibi arakan flake arakan flak karangelengeren tala fatiha ko fe sura min ngadi qur'an na ibo daka tendru laba iba fa ala ya fam astaghfirullah iboke datul hal ne aka shengla kai ibi soli ka kiraka shengle o ko fe bi te daletu hammi mi mi labo fo ala ibi te wuli bi tahiyaka ni telman doy ibi salam da o mala ke je ko kula fi kala se daro kula nya dama kiram hono bagani kama bahawa de salamani ngoro de bakali dine kamali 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 abe o tuga la fanande la kafiye shenchama ngum zorwa do de keleni tura kira ka jihad la no kele islam estraka o karam nga na kira yoro ago ya rasulu e nyebende la ngoro lan seka baraka ble mi fe ga fere di ango ke ngabalo nyere la ngana duruta hamu ka gla nyere fe nyo fe shenchama e me kana iba bara la ko ni fayda dima abi baraka la de deme musoro ni fayda mini ako wallahi na ale ake fayri fe ko duguti jefio ka se midi ma fa ka dumunike no ekle boy na ya ke la dara wati shuti ko fio ka ta se safo ma fa ka srofana du ka ti juruta wati barake musoro ko ti anyere ya jarabi mo wa mo ya ko boy bayi subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar shembidu subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar shembidu astaghfirullah keme kofe salatu keme kofe no soli shembidu ka ke nina fajiri seli kofe shembidu ka ke nina ay wala zara seli kofe mo ni ya korobo ala tisri mala balukula nya dama kira muhammad mustafa bagani kama ni faida tan ko no na nakele na ma sena ko je inshallah nakay mo na inshallah bahawa de salamani ngoro de bakali dine kamali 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 abo chola anga faida mo kana no yanga moludu faida labaye l'année 2018 novembre kalo le 29
ودي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار مغو جينا ني تروك نغلا سلو كوفي فولك جهر لله هر ديما اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار مغو نيا كلا سلي فرو كوفي سيغا فويتالا فولك جهر ديما الله هر ابا جندول امي دوغو ني ناو في كدوغو كوي نو نيا بالما كنا دينغ ناكا كلا ني علي سغاري malila bamako yirma jo kado bugula kanga fayda onye fawye kra mamre musafa bagani kama ni ala sona ni kasheti tan kelena anga jo fen tan flana no e mawludu kasheti labay l'année 2018 la abibe kasheti tan flama or labay samin o kella dilikawe ka ya fanyi ni mo fe kala diluke ni mane misaka basi chugumina ami dugo kanga karamoy Sharif Assid Usman Malana Haidara shijani kenya لما نقول من لا في على قدانا ما كنا نزوريه كما صلى رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله كثيرا تنوب علي من كان جبار من أوندا بأون سجنا عليه سانغاري باربا ودنيو أنا تورو Badara mani de aw sigira ngamena badara aliou ka jancho fotunu ya mai parce ni ma ngolo tura tora ere tise ma wala de biti kala kadi ay janjo mu ndo bela jele biara ola kaso ala koso ka nyini ala ye ka ke ala ye ka to ala ye taramani de muna aunte ko fotunu taramani ngolo tawade dine la se ala koso ni ma dondoro ala ba do Daramani de dina la se ala koso ni ma dondoro ala ba do emi sona ke dusukolo kalifa alama ke hakili kalifa alama katolo ina ala e ala tuso e la ngolo katamo ayi otike bahawa de daramani ngolo de